alamsado December kalo kile folo samba fulani mgwani fula umu mi onfle sangana awati maliko no fota se maliko wana manga balodo sro kanode maliko na fanishoy ama foko woni nyantu ma obisigele ka babamna nga kuna fani makono obati sira obismile kokura kuna fani damna sabi madam nyanga jamna kono kibarula politiki ni kalata wati bolo la lichogo o glani kama gouvernement wiye kuna fani kuradi CEDEAO chasiriba alema o kofe ministre nyama nona bla ablay maiga fota se chamacha fanga jamna nyama colonel Assimi Goitama o kofe Goodluck Jonathan yaka nimsi wasaira kosebe kadaga baraminu olu kera Afrique telebian fa jamana ka soroko jekulu CEDEAO chasiriba no de Goodluck Jonathan ale dona Bamako kono kunu aga nali kumba doye wala saka nyeta koloshi politique ni kalata dilanina mimina boluda wati o natala aga chiden jekulu bismillah la ministre nyama no la bla korofe nori ablay maigai ministre minga bara nyisime jamana ko wonko ni jenje ga bara alemanori ablay jopie fogata si Burkina Faso jamana lasigide mi Mali jamana konala kojo lugu ali nana ka fola si ministry ablay job ma bara minkera san konoto ale kofe Mali ni Burkina Faso ka tiria ni jega fo jenyoya sabatili o demenna amita bankas dugu konna ni wati na sanaika foko furakeli biga ke fu bankas dugu o konna na maminu bora o sigiyoro la ka foko lui na fa bilibili soroni lajeli miga ke fu falaki bankas sesera fu o konna ni bana miga ke dogo kuyi konna na be banga be sibrido December kalo kle saba masamba fla ani mwani fla bankas dugu o konna na Shifinaka matani kwa nyon soro asongo kona trata do November kalo kle mwan konoto samba fla ani mwani fla la jen kuntu sigida ka jenyonya ani bemalia o nyana boli ola la bembako wa fola sa la ini kumado ka funa kenu kwa seko sabati wala sa baranu misiga ke here sabati lini siginyonya o siratega wala chugumna adam nera malika nyana maya tomba o fe sahel kona la noma wuliko AMSS Mali kuna fan jaman la jabwa o garze kera ni kuna fan damad mandi ama foko ka meshini kuna fan kura kenega